بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين بمن أندري Bonanga fola. Mbafo ini sɔgɔma fɔlɔ. Ala nye fola mene. Parce que an bɛ sɔgɔma da la fɔlɔ. O tiɲɛ. Mbafo ini waati tile fila bɛ de juma do de an ma ɲɔgɔn ye. Tile fila tɛmɛna bi a sabanan ye. Awɔ a kɛra ten. Tiɲɛ diɲɛ dɛ parce que i b'a sɔrɔ juma do don yɛlɛ mɛ bi i b'a sɔrɔ a bɛ lahara. O tiɲɛ. Dɔw yɛrɛ fana tun ma na fɔlɔ. Nka o nana. O nana. I b'a sɔrɔ dɔ fana yɛlɛ mɛ a tun bɛ gɛlɛya la bi a bɛ hɛrɛ la. O ye tiɲɛ. Dɔ fana tun bɛ lafiya la i bɛ taa sɔrɔ degun b'o kan bi. Walahi. Donc fɔ mɔgɔw ka miiri o la. Diɲɛ falen de ye. Kow bɛ fɔ ɲɔgɔn kɔ. Ni dɔ bɛ lafiya la i bɛ taa sɔrɔ dɔ bɛ tɔɔrɔ la ni dɔ b'a la ka na i b'a sɔrɔ dɔ b'a la ka taa. A bɛ ten. Donc e ni ne an ka barika da Ala ye. Juma dɔ an taara an seginna ka na an ka kɛnɛ an bɛ hɛrɛ la an filɛ ka kuma tuguni. O ye Ala fo ko yabila ye. Naamu. An bi Ala fo la wa Ala ni foli fana ka kan. Naamu. Sabula n'a y'o nɛɛma k'an ye. A bila o koba ye. Ayiwa. Bamanan dɛ musokɔrɔba dɔ ye kuma fɔ ko ba fara cogo cogo sanji bɛ kɔgɔ kɔnɔ. O ye tiɲɛ. Alhamdulilahi akubar. O ye tiɲɛ. Awɔ. Ba mana fa cogo o cogo. San mana na cogo o cogo. A bila a bɛ jigin ji bɛ woyo ka jigin ba kɔnɔ dɛ. U bɛ nin. Ayiwa. A bɛ fɛ ka mun fɔ. Naamu. N'i y'a bila adamadenya minɛ kɔnɔ. A bɛ na ni adamaden ma kɛ cogo o cogo. I kunkan ko. Wala i tɔgɔla ko. O bɛ ku i la. I y'a faamu. O ti bonya i ma. Naamu. A bɛ na n'i ye a jateminɛ sisan. E ka so. N'e kan ka denkuni kɛ. O bɛ bonya i ma. A man ka bonya ni ko ka cogo la. N'i kan k'i den dɔ ka kɔɲɔ kɛ o bɛ bonya i ma. Ayi. Est-ce que ka du musaka kɛli kan ka bonya i ma. Ayi ni gɛlɛya tɛ. I bɛ se ka dɛsɛ de. O b'a dɛsɛ nka i mana sɔrɔ kɛ cogo o cogo est-ce que ka sɔrɔta bɛ caya o ma. Ayi. A bɛ ten de a bila ye. Tubarikala. Mɔgɔya kɔnɔ. Maa tɔgɔla ko ani ko min bɛ mɔgɔ kunkan. A bila o bɛ ku i la. Ayi. Dɔ fana ko ne ma. Ko fɛn fɛn mun bɔra kabakɔrɔ la. A bɛ kun dugukolo kan. O ye tiɲɛ. A bɛ doni ko fɔ. Sabula sankolo la fɛn minnu bɛ yen nɔ sisan. A bɛ na da dugukolo de kan. A bɛ doni ko fɔ adamadenya la. Naamu. Tuma dɔ Ala ma doni min da maa kun. A bɛ na i bɛ se o kɔrɔ. Ala tɛ doni foyi da maa kun tɛ se doni min kɔrɔ. Naamu. Sankolo bɛ Ala tamasere. Dugukolo bɛ anw tamasere. Naamu. Fɛn min bɔ Ala fɛ ka s'an ma a bila ye. O bɛ ko an na. O bɛ ko an na. Wa an bɛ se o kɔrɔ fana. Awɔ. Ayiwa tubarikala. An b'a ku jɛni mun ye. Ko ni wo ŋɔni dɔ ni wo mun fɛ ko i b'a bɔ o fɛ sinon ni ma ko i b'a fɔ dɔw wɛrɛ fɛ ko tiɲɛli bɛ kɛ. O ye tiɲɛ ye a bila ye. Mun na. N'i ye ŋɔni don cogo lajɛ. N'a donna. A bɛ mɔgɔ sɔgɔ. O tɛ ka t'o la. O tɛ tiɲɛ ye. N'i bɛ fɛ k'a bɔ. I t'a di ka taa ɲɛfɛ bilen o. Ayiwa. I b'a segin kɔ de. I t'a fɔ k'i b'a ŋɛɲɛ k'i ka taa kɛrɛfɛ. Ayiwa. Ko adamadenya kɔnɔ n'i bɛ a ko kɛ a kɛcogo ɲuman fɛ. A bila na i bɛ tiɲɛni de kɛ. N'i taara n'a ye sira wɛrɛ fɛn o fɛn min fɛ n'a kɛcogo ɲuman tɛ. I bɛ tiɲɛni kɛ. I y'a faamu. Ni i ko k'i bɛ ŋɔni ŋɛɲɛ ka taa kɛrɛfɛ. I bɛ tiɲɛni kɛ. N'i y'a di ka taa ɲɛfɛ i bɛ tiɲɛni kɛ. Min ka ɲi a la o ye k'a saba de ye. O de ma ko ŋɔni dɔnni wo mun fɛ. Awɔ. Ba bɛ bɔ o de fɛ. Awɔ. Ko ɲagami ni ko ɲagamina. I kan k'a ɲɛnabɔ cogo di i b'a ɲɛnabɔ ten. Ɲɛnabɔ cogo ɲuman. Ayiwa. N'o tɛ n'i b'a a fɔ k'i b'i pan a kɛcogo ɲuman kunna. Ka taa n'a ye sira wɛrɛ fɛ a bila kuma dɔ. Tiɲɛli bɛ kɛ. I bɛ tiɲɛni kɛ. A faamuna. Jama ɲɛmaa bɛ se k'a fɔ cogo di k'i tɛ mɔgɔw lamɛn. Ayi. O tɛ kɛ. Ne fɛ jama maracogo ɲuman ye jama lamɛnni de ye. O tɛ tiɲɛ. Siga t'o la. Du maracogo ɲuman tɛ dudenw lamɛnni ye. Siga t'o la. O tɛ tiɲɛ ye. N'aw k'a bɛ ko wɛrɛ kɛ dun. Kɔrɔbɔrɔ jana dɔ bɛ yen. Ko ni maa mun kɔni tɛ maa si lamɛn. Ko i ni fili tɛ ban. I ni fili wa i yɛrɛ bɛ tiɲɛni k'a bila. Ko maa mun b'a fɔ ko n bɛ bɛɛ lamɛn fana ko i ni fili tɛ ban. O ye tiɲɛ i bɛ lamɛnni kɛ. Ka ɲuman de ta. I y'a faamu. A bɛ kɛ ten de kuma lamɛnni
o kaɲi ɲɛmɔgɔya la o kaɲi mara kɔnɔ n'i ko sisan ko min ka du mara tɛ duden foyi lamɛn mago tɛ mɔgɔ hakili la i bɛ ka mun kɛ i bɛ tiɲɛ a bɛ ka ŋɔni bɔ sira wɛrɛ fɛ dɛ siga t'o la ou bien de a bɛ ten an ka jateminɛ o cogo la mɔgɔya kɔnɔ an ka kow kɛ o kɛcogo ɲuman fɛ alhamdulillah n'o kɛra an bɛ kisi gɛlɛya caman ma siga t'o la ayiwa an b'a fɔ an bɛ bi dɔn jumɛn na bolo bi ye ntɛnɛn ye novembre kalo ye tile 15 sɔrɔ san 2021 alhamdulillah fasiribaw sɛbɛnni kɛ fasirigɛfew fana kɔnɔ bɛ an ma lajɛ fɛrɛtɛ fɔlɔ ye min ye ka kumaba dɔw fɔ maaw ye waasa faamuyali ka sɔrɔ a ko la tubaarikala lundi 4 février o de fɔlɔ ye bi ale kɛlen ka sɛmɛntiya k'a fɔ jɛnɛ cercle mɔgɔw bɔra ka sira tigɛ Carrefour de jɛnɛ la kunungo k'a jira k'a fɔ Marebugu bɛ lahala min kɔnɔ sisan ko fɛrɛ ka kɛ waasa ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ sabula ko Bamaju kɛlen ka yɔrɔ in datugu mɔgɔ tɛ don mɔgɔ tɛ bɔ kɛmɛ sababu ye ka dugu in bali magoɲɛfɛn bɛɛ lajɛlen la ko a ko ka jɔ ten min bɛ tali kɛ COP 26 n'o ye lasigiba min bɛ to ka kɛ sɔn sigida lahalaw kan ko farafinna jamana y'a jira k'a fɔ olu ma nimisi wasa sɔrɔ a bila ye min bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga ni ale ye an ka jamana yɛlɛma minnu kan ka don o minisiri ye a sɛmɛntiya k'a fɔ ko yɛlɛma minnu kan ka kɛ ni waasa a ka ɲɛ a ka nafa ɲɛ ko fɔ malidenw yɛrɛ de ka yɛlɛma ninnu kuma kɛ a bila nan ko lakɔli karamɔgɔ ye juru maga dɔɔni u ka laɲiniko hukumu kɔnɔna na ka juru maga mɛn cogo min na ana tila ka nɛ don kuma ni ɲɔgɔn cɛ faamuyali ka sɔrɔ a ko la a bila nan ko jɔnɲɔ dɔw tɔgɔ da farafinna kunnafonidilaw ni ɲɔgɔn cɛ ka tɔgɔ da Robert Zongo la Burukina kunnafonidila ba don ko Malik Jalo ɲale bɛ Renouveau Télé la ko sɛgɛsɛgɛli minnu bɛ wele ko jarme bɛ wele ko enquête télé la ko ale kɔni ye saraba cɛ farafinna kɔnɔ hɛrɛ y'an ma tɔgɔ ɲuman an b'a fɔ ani ci a ka baara la halisa Ala ka fanga d'a ma les échos b'a fɔ wele ale kɛlen ka sɛmɛntiya k'a fɔ ko camancɛ marabolo Mali kɔnɔ ko olu kɔni b'a la k'a jira k'a fɔ ko ɲɛnɛ kelen don olu kɔ jamana marabagaw fɛ lakanako ni jamana lafasali siratigɛ la sunasiw ka ɲɛmɔgɔba min ko chef d'état major général des armées ale ni cakɛda min ɲɛsinnen don yɛlɛmakuro ma armée kɔnɔ o ɲɛmɔgɔba k'olu ye ɲɔgɔn ye dɔw kɛ a bila dan ka sɛmɛntiya fana k'a fɔ ko jagokɛlaw ka minisiri ko ale kɔni kɛmɛ ka labɛn jolen dɔw kɛ minnu bɛ kɛ sababu ye k'a to balofɛnw sɔngɔ yɛlɛnni ka se ka jɔ a bila ye n'a y'o bila kɛrɛfɛ info matin an ko sɛgɛrɛ info matin kumanen don k'a fɔ ko lakɔlikaramɔgɔw ka laɲiniko hukumu kɔnɔna na k'u bɛ ka segin u kɔ a bila dan Dr. Shogel Kokola Mayiga ko maa minnu b'a la k'a kɛlɛ ko a ye olu jaabi a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko olu da de bɛ u kun waasa ka kuma a bila ye ko yala Shogel Kokola Mayiga b'a la ka baara minnu kɛ ko baara yɛrɛ de don wa wala a b'a la ka mɔgɔw hakili sama ka taa ko wɛrɛw kɔ de o ɲininkali fana bɛ yen gafe banna wa l'indépendant ko di indépendant kumana k'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko Useni Amio Gindo ko kunungo RFI kan a y'a jira k'a fɔ ko u tun b'a fɛ ka ale minɛ a bila dan ka tunu n'a ye ko dalilu minnu b'a bolo ko donna nataw la k'a bɛna olu lase sariya ma walasa a ko ka fɛsɛfɛsɛ k'a ɲɛdɔn an n'o cɛ ko lakanako minisiri ale ye layidu d'a ma k'a fɔ ko a b'a lakana k'a kana a ka so min bɛ tali kɛ ko ni kan ka sɛwɔrɔmadon min kɛ ka ɲɛsin G5 Sahel ma ko halisa diɲɛ tɔnba ka kelen tɔnba bolofara min ɲɛsinnen don lakanako ma ko jamanaw ma se ka ɲɔgɔn faamu a ko la fɔlɔ sabula ko États-Unis ani Royaume-Uni k'olu ma ɲɔgɔn faamu halisa olu bannen don a ko hukumu kɔnɔna na leçon faso ka fasiri ale y'a jira k'a fɔ ko laadala ɲɛmɔgɔ ni diinɛ ɲɛmɔgɔw kunbɛn na ka jamana ɲɛmaabaw fɛ Dr. Shogel Kokola Mayiga ni Kolonɛli Asimi Goyita k'u y'a jir'u la k'a fɔ ko u ka hakilila nafa ka bon kosɛbɛ ko a bɛ u dɛmɛ jamana mara la o bɔlen kɔ sa tɔnsigiba min kɛra Segu n'a wele ko Forum sur l'entrepreneuriat ko an yɛrɛ bɛ se ka an ka
o nya fon gla yare chugo minable o ninga kla ko du bala o ko kuma bulla uluka kusube ako mbotugo ni mbotugo wala halo sratela o ko munu bi furu ka to kalana ala ndane ko yala ko u flabta ni nganya aywa furu ni kala tuma ga bagere jala sigini kala kuma ka chan ni ko no borala kala mbe nyungri doni aywa ko de problème o fana de bale furu la dable akuma ka chan ay ka to ko de yala ni ko no mando ni examen su nyana problème be na jigina ka be ni examen problème ble o ne do problème c'est que do la na ko no mando oui chedo fana ka fela bate o nga ko ka chan o fasel ba ke meka inesi akuma ma ble tuma do la ni baraka chan so kono fana leçon tati masoro oui ya ko ka chan ko akuma ka chan o abi aglo ne ba fa faralo muna chaladu abi faralo uluka la halal la ble ay mado chaladu se ga no ga do bulu namu ne bi chama ere do mun sera ka kalanke tu chala suguno ouais la do fana be no uluka kalan chena ni mo osoro mun famulendo abi nyana bo chino ni mo osoro o bu che ko na sugu che ko na bi kama wala makacha pamuna urga ndo nga faralendo chaladu chugala ble très bien General Boubacar Babajara ko tasibla laban ke kanyishi ama odon able donc ale songo yelmana ya ale bi kinyezo ambi galonzo otea nene dib galonzo la ko ni be kinyezo c'est voilà le repère nako risi jamana ni malika jenyo ya ako ameneka usaka bale ya able awo mi rafam talike buru pri ko hukumo songo ko hukumo konnana buru ya bi jori aywa buru ko kuma ka chable akuma ka jam do fara la do fara ko fema fara ko ni munu do fara ko bu ka bulajiri dafku aywa do fo aywa amna laji nawo nu se gati able jamana de aywa ne jamana ma joro la di ni fanga na jamana ibo fo ka fara no ni fanga bola ni fanga la jamana wala jate ga minati o mimi talike buru songo kuina kulu nununga kumala ko do frali akan ko wajibi ay le malien ale gano ka sementia ka fo chamanje fakan ko hukumo konnana ko do frali min bala ka nyine ko anake ngatina ke shugal nyana ko to shugal tu fakan nyamugala haketo o mira fana be talike RDC gelami be chamanje fakan ko la sesa ko lui a nyini ka fo shugal ka jo a joro la blandan o ko franci c'est do ka nyakelu ko fe ko franci bina nyini bi union européenne fe ulu ka nyakelu do fana takada malika ablandan ayu the challenger usina mo gindo ni bela jele ba wule ko lo o ko ajira ka fo ko do ko ma fe ka meneka tununi ayi jumate meni kalo klitan ani fla o mi rafana be talike conseil malin de chargeur konnana ko Ousmane Babalay ko ali layni mi ka fa sen ko man ko la clé o ko jema keni aka layni banyara ka ko lu fana tamana ku ka ne son ko ajira la kana balla be la halamina ni watinu ko sera ko able amba kunjeni le républicain ale ke no ga sementia fona ka fo la kana balla kama ko banyara ka belaji de bola o jema de ne lu ka nyem ko awo wara meru bala ani fota si u ka mara nyem ko ma u chama bala o ku ka ni son ko ajira ka nyeshi la kana mbalia ma abladano ko yela ko usina mi ogindo ka mina likuyi ko tiende do wala ma ko aya nyini ka fendo nganamu wasa ka jawanye shi amadi ayo be wala politique bi ko la o je Mahmoud Ould Mohamed ni ali yanga jago ko ministry ka jira ka fo mawo mami mbe no ni majene buru so toli anola kubi ka buru boro datu bable abana fanga nga ke fanga so madana kuma ni ayo akumana de akaka de nama gamba dot lola ayika ko bien ay chamanda tu awa chamanda tu klikele hakli walo ibulaje tan woro datu ka datu akata no na kana ke tlefle ko ko dogo wala ni ko kana ke tlefla ko nye ko ka gele ka toyi parce que mali ko bi damina tilabande mo boro la ya famo ku jojoro la voilà ka fofana ko yirimo jo essentiel ni ko bido ko alsa mo go tiga famu
mo ko kala je ka plagu fam parce que ay non ma dama na abi dayele bide ko shogel bi na ta dayele shogel ge ma fulo ka te maga bon olu ye a fensiraw ye ga bina fo sogonde na ka ba mo ga teme ga mo to ga salaw bela jere no wati balo don folo te wo siraban kasara do yere kera sogonde na ka mani donc mo ka jate mine plaki munum be no mo ka plaki ni bo mi fembe kun fi jama be ande plagu kun fi jama ti plagu don de wo plagu ma sama cheni munu voilà ko tama jele je ka borofala sino chama be wala woti plagu to ko tere ni che la ka feni ga nya ko ki kanga to sura de fe e ngo ma chama to donde ma chama do be ni ba fu masirido non da sira masru fo mo wala to ba fo masru ni kuma kaunde munu mi deme ika kile sira fe ka ika na fili voilà sinon ali mumbe jikoli sur la ma chama butun dongodo yoro ma chama fili odum mena de amena de me ali bido fili o manja santai ali wala ne ta do fili la munu na ko nterke ni ma nyama ti bende ko ma fe ka ta ponkora sa même ma se ka sira so voilà, anga ko la jeganye ama ko la gagné ne la sona ama po jamana dron bide normalement à 8h ko ni ça premier kanga tese law donc à officiel kanga ke bi ko premier bi te meka se kana la te mena wodi adaile donc mo ko bi te meka ta aka donc ko abda mena bi ko ale kanga taka segi no ya mo wobulu ala ko ke amina bamanandre yen nana ka do mbapo France président Chimana depuis indépendance la phobie moumana vise la Mali là ni kelente kelendo na mena wonal makoro ayi mele makoro na chef là kelen mana kelen bana kana mais anana jagwela kelen moumana we je suis bon pidoué na borala jitan di sang nana asara tomboutou François Hollande nana a tara Tombouctou François Mitterrand nana o fana tara Tombouctou et Jacques Chirac nana o fana tara Tombouctou a tara Banyangar mum bana kana visite kaya o ye Sarkozy mais kun fila de bana kana fo a folo ka masaya la a ko farafin masaya bɛɛ ka taa u sɔrɔ Sénégal alpha ko yante ko ni bina Mali ani muna mi wuli ka taa yan fɛ mun na kontita donc anel fama ben a fo ta bana kana ya atete fangata akwa atete ma ibina papier signé Malien mu France ambu segi fe e yere bo signé atete ko yante wote ne to président Malien chi mumbe France ka fo ne ka signé ka Mali ko fo ni wulle ne konte uye pini paquet atete ko yante usana nu konti jenay usana nu ka yamari ada mo ka signé konte ndo signé depuis ayo fo ama haysoro Sarkozy bolo fabina o yere ne ale ni Sarkozy di nyona o de ko Sarkozy ko boati na Mali la mais domina ou Pierre Kamadubla ka to Sarkozy di Gabon 22h suivant na ba moga kana tete fo ola o de nan anali donc ajagora kana maintenant mumbe Emmanuel Macron ale na chef la ya munga ibada ka bo France ka jigi gawa ko ale tara sa dasu laje wa azro de misanya le nuba aflana anana ya leni beka ko sommet France Afrique anana wala na ko ta e fangala voilà ay France Afrique kunde de wala kuna sommet France Afrique na ko be je 500 lero donc no borala na boro Georges Pompidou là hali général de Gaulle nana en 1953 France président cité Mouna Mali et nous nana ou bebe ta Tombouctou na boro Macron là allez dans la gare mata Tombouctou le président nana officiel là ou bebe ta Tombouctou mbabe go refo ça peut donner bana ani Georges Pompidou Moussa a invité mais amase ka sira soro o Moussa boro fanga na la mena voilà agla ko la ko ni ci kambe